Funteni ani kurantigɛ ka fura sɔrɔ o la a fɔ Emicom SARL yaasa I ka se k'i yɛrɛ tɔgɔla kuran sɔrɔ I bolo su ni tile Emicom SARL nalen no kana wasa kɛ kiti min bɛ n'o bɛ tali kɛ éclairage la o b'u bolo ventilateur ta b'u bolo téléphone ni radio ka taa fara min ye batterie lithium kan min tɛ ban fewu su tile kara min ye ka taa minɛn ninnu sigi I fɛ yen o baarakɛlaw fana b'u bolo sɔngɔ o damatɛmɛ jalen no fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ min ye yɛrɛ tɔgɔla kuran ye su ni tile kuru kara a fɔ Emicom SARL n'i b'a fɛ k'u sɔrɔ sa nɛgɛjuru sira 84 63 95 ani 30 I bɛ se k'o dasi Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ yen fana u jabalaba Bakɔ Jikɔrɔni ni Bamakɔ kɔnɔna na bureau bɛ u bolo Kucalakaw fɛ yen Segu Sikaso min ye Kulukoro ye Kayi Nɔnsɔnbugu ani Mali fantan naani a fɔ Emicom SARL. Koɲuman ni sanga ina aw minnu sɔgɔn bɛ an ka kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na aw bisimila bi wula in na bamanankan kibaruya kɔnɔna la an bɛ tɛnɛ la juillet kalo tile 13 san 2026 an ka kunnafoni la bakuruba dɔ bɛna tali kɛ jamanakuntigi laadala jɔnjɔn yɛlɛli kɛ I n'a fɔ laada do kalo ka se ka an ka jamana taamasiyɛnba in ka a bonya mun ni ani o ka kan an ka fintigilakaw ka wulikajɔw kɔnɔna la agɛlaw fo ka taa se ɲɔnɔ ma an ka fintigilakaw ye wulikajɔba kɛ ka binganikɛlaw bamacɛ wali y'o kɛlɛtigilamaw k'u ka bingani wale dɔw ka olu kunbɛn ka se ka se sɔrɔ jugu olu kan sanfɛ kalanso la kulu sanfɛ Balabugu a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kalandenw ka damatɛmɛ walew ko o baaraw boloda bɛ tuguni ko kɔrɔ o siratigɛ de la lapasali kulu mun bɛ yɛrɛ k'a fɔ k'u ye baaraw bɛɛ lajɛlen ka o ɲɔngiri nin kuma in na fo ka ni damatɛmɛ wale ninnu ka o dabila Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ maa min ni ale ye bɛɛ lajɛlen dan bagi kɔnɔna la moyen na lajalikɛlan caman taara k'a di a ma Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛmaaw olu ni o ɲɔngɔn bɛɛ lajɛlen fɛ Senegalikaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko maa dɔw yera u yɛrɛ langolo bilala bɔlɔ sanfɛ u ye kalo damadɔ kaso ani fo ka taa se ka amani da o kun Iran ni Ameriki u y'u ka ɲɔgɔn susuli k'o daminɛ mugu ni kisɛ jɔli o sariya o bɛ o bɔrɔtɔ ninnu de ye an ka wula in na kunnafoni la kumaba dɔ ye sɔnni an bɛna kibaruya wɛrɛ fara minnu kan ka ɲɛfɔli bonya aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman. Bi sɔgɔmada in na jamanakuntigi dagayɔrɔ la Kuluba u ye jɔnjɔn yɛlɛ kɛ I n'a fɔ laada do cogo min na kalo ka se ka o baara in kɛ baara mun ni a bɛ an ka jamana taamasiyɛn jɔnjɔn mun n'a kan ka bonya n'a kan ka tɔbɔtɔ ni kɔrɔbɔw b'o la ni u b'an ka jamana ɲɛta ani jamana yɛrɛ sigikan olu bɛɛ lajɛlen ko fɔ o siratigɛ de la jamanakuntigi ka baarakɛlaw ani fo ka taa se masakɛ dagayɔrɔ la Kuluba maa fɛn fɛn bɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen kun fara bɛ jamana ɲɛmaa kan yaasa ka se ka taa jɔnjɔn layɛlɛ ni ka jɔnjɔn bonya ani bonya mun ni u ka kan an bɛ taa fintigilakaw ka bolo kan an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaso ye a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔ ni baaraw bɛ sen na an ka cɛbalenw fɛ yaasa ka se ka jugu kɛlɛ jamana fan bɛɛ lajɛlen na a yɛrɛ k'a fɔ ko jugu mun ni olu bɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'u b'an ka jamana kɛlɛ ni o ye jinɛmu ye fo ka taa se FLA ma ko an ka finitigilakaw ye u gosi ko wa ko wulikajɔ bɛ sen na yaasa ka se ka ninnu k'u kɛlɛ Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ o siratigɛ de la kununko
kari jouer kalo tile 12 an ka cɛfini tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko an ka finitigilakaw minnu bɛ agelok o kɔnɔna la ko u ye jugu dɔw ka u susu ka u bɛɛ lajɛlen ka u daji wa ko wulikajɔw ni jateminɛw bɛ ka kɛ maa hakɛ mun sara ka se ka a suguyaw bɔ an ye jugu hakɛ mun faga olumasiri tabaw ka ɲɛmaso yɛrɛ k'a fɔ ko maaw ka dɔn k'a fɔ kɛlɛdaga la nin waati in na nin sanga in na an ka finitigilakaw bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ u bɛ ka kɛlɛ kɛ ka jugu ka u kɛlɛ yaasa malidenw bolofɛnw lafiya wa k'u bɛ a ɲini malidenw fɛ ka malidenw fo malidenw bɛ baara mun na ka se ka finitigilakaw dɛmɛ halisa ko dɔ ka fara o baaraw kan yaasa bɛɛ lajɛlen ka laɲini ye mun ye jugu kelen minnu bɛ an dala ni o ye jamana minnu bɛ fɛ ka basigibaliya nati ka olu kɛlɛ wa ko finitigilakaw bɛ baara mun na ani u k'u jɔ kolola mun kɛ ko halisa u bɛna dɔ de fara o kan yaasa ka se ka jugu kɛlɛ halisa an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kɔnɔna la kununko jouer kalo tile 12 ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna la kɛnɛ la dugu min bɛ o ye jela ye ko an ka finitigilakaw u ye bamanca walijɔ kilitigilamaw u ka bingani wale dɔ ko o kunbɛn kununko karidon an ka finitigilakaw minnu ni u bɛ wulikajɔ ni baaraw la ka se ka juguw ɲini ko jugu dɔw y'a ɲini ka se ka taa jan da an ka finitigilakaw ɲɛ cɛfini tabaw ka ɲɛmaso ka kɔrɔfɔw la ko an ka maaw ye nin jan in ka a kunbɛn ka jugu ka ni janfa in ka a kunbɛn ni ka u susu maa fɛn bɛɛ tun bɛ nin baara in na ka u bɛɛ lajɛlen faga wa wolomasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ k'u ye baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ni cɛsiri kɛlɛ ɲɛdɔn ani fasoden kanu mun ni u y'a ta k'a bila u ka hakili la ka yɛrɛ k'a fɔ u bɛ u nin di jamana ma ko mana gɛlɛya cogo cogo u bɛ maliden ni a bololafɛnw u lakana ko o siratigɛ kelen de kɔnɔna la an ka cɛfini tabaw u ye nin jugu ninnu kunbɛn ka u bɛɛ lajɛlen daji wolomasiri tabaw ka ɲɛmaso yɛrɛ k'a fɔ baaraw senna baaraw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka jugu ka o kɛlɛ an ka jamana ni Algérie jamana ka jɛɲɔgɔnyaw lafiyada bɛ ka don a kɔnɔna la bawo ka sanga ni jumadon tɛmɛnen ye an ka finitigilakaw hakaja an ka jamana ɲɛmaasow u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko bɛnkan sɔrɔla ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ yaasa ka se ka lasigiden so kɔnɔna la bi lasigiden yɛrɛ kun tɛ yen bawo baaraw kun jɔlen don ko lasigiden bɛ segin ka na an ka jamana tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔna na Algérie lasigiden ani fo ka taa se sanfɛ siraw ni o ye espace aérien ye o bɛ dayɛlɛ jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen bɛ se ka baara kɛ ni o ye ɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin kɛn bɛ ɲɛda kura ani fo ka taa se taabolo kura ye Mali jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ bawo bɛɛ lajɛlen tun b'a dɔn jamana ninnu cɛla kun gɛlɛnnen don kosɛbɛ jamana ni ɲɔgɔn cɛ koɲɔgɔn ni o ye diplomasi ye o yaasa ka se ka bɛnkanw bila an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ an ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ sira caman kɔnɔna la yaasa laɲini ye mun ye jugu kelen mun bɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen na ni o de ye bamanca walijɔ kɛlɛtigɛmaw ye ka se ka o kɛlɛ ko o de la sanfɛ siraw olu bɛɛ lajɛlen bɛ dayɛlɛ an ka pankuluw fo ka taa se Algérie fana pankuluw hakaja pankulu mun bɛ maa nana sumalenw ta ni o ye taamadenw ka pankuluw ye ani fo ka taa se kɛlɛkɛ pankuluw n'a ɲɔgɔnw ko siraw dayɛlɛ o ni ɲɔgɔn cɛ maaw bɛ k'a laɲini k'a fɔ nin ka kɛ jigiya kura ye ani fo ka taa se nin ka kɛ jɛɲɔgɔnya kura ye Mali jamana ani Algérie jamana ni ɲɔgɔn cɛ jɛɲɔgɔnya mun n'a bɛ kɛ jɛlɛya kɔnɔ nɔgɔ t'a la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na i n'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw y'a fɔ cogo min ko an ka bɛnkan bɛɛ lajɛlen an ka jɛɲɔgɔnya bɛɛ lajɛlen na a tɛ dabiri anw da la a bɛ kɛ bɛɛ lajɛlen ka nafa kama ko nin ye sira kura ye sira mun n'a bɛna taa o la wa maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka o de la sisan an bɛ taa kalanko bunakun kan sanfɛ kalanso ni o ye FST ye kalanden minnu bɛ yen nɔ ni u dagayɔrɔ ni o ye campus ye lapasalijɛkulu min bɛ sanfɛ kalanko ka koɲɛ bunakun kunna SNESP y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛ baarabilalabaw ko damatɛmɛ wale mun ni a bɛ kɛ sanfɛ kalanso la a bɛ waatinin bɔ ni jamana ɲɛmaaw kun kɛn bɛ ka fɛlɛ ta yaasa o damatɛmɛ walew ka kɛlɛ an ka sanfɛ kalansow la ko o n'a ɲɔgɔn wale dɔw u y'a yɛrɛ k'a fɔ o bɛ ka segin ka na o siratigɛ de la sanfɛ kalanfaw ka lafasalijɛkulu in SNESP yɛrɛ k'a fɔ olu ka kalanfaw u ye baarabila boloda tile 2 kɔnɔna la hakaja tile 3 kɔnɔna la ko yaasa damatɛmɛ walew ka se ka ban bawo ko Balabugu campus kɔnɔ kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ nin waati in na kalandenw ka damatɛmɛ walew ka besew ta ani maramafɛn n'a ɲɔgɔnw ka olu ta ɲɔgɔn nɔfɛ ko o baaraw bɛ ka segin ka na u b'a ɲini kalanfaw ani kalanko ɲɛmaayaso fɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli joona ka fɛlɛ telimanw kɛ yaasa ni damatɛmɛ wale ninnu bɛ se ka kɛlɛ an ka kalansow kɔnɔ o siratigɛ la SNESP yɛrɛ k'a fɔ n'a ma ɲɛ ko o damatɛmɛ wale ninnu bɛ yen olu bɛna tile 3 baarabila kɛ laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka ɲɛmaayasow ka u bɔ a kalama u ka fɛlɛ telimanw ta yaasa kalansow kɔnɔna la damatɛmɛ wale bɛ se ka kɛlɛ
ka kalandenw to bɛ se k'u ka kalan kɛ cogo min na basigi ani bɛn kɔnɔna la AES jamana ka kɛlɛbolo kelen ni o ye force unifiée ye olu ye jalajɛba kɛ a yɛrɛ la k'a fɔ ko fɛn min ye bɛnkan sɔrɔla AES ka kɛlɛbolo mun n'a baaraw bilala sen kan a bɛ waatinin bɔ ko sɛbɛnfura kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka o kɛ a la yaasa baara bɛ latigɛ cogo min na ni kɛlɛbolo in ka baaraw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la o sɛbɛnfura mun n'a yɛrɛ mɛ k'a fɔ a kɛnɛ kan a bilali sen kan kɛnɛ kan an ka jamana minisiri minnu bɛ kanako bunakun kan AES jamanaw olu bɛɛ lajɛlen maaw tun bɛ yen nɔ force unifiée de l'AES ko nin ye kɛlɛbolo mun ye a bɛna kɛ sabu ye hakaja baaraw yɛrɛ daminɛna ka ban ka jamana sabaw bɛɛ lajɛlen dancɛw ka jugu kelen minnu bɛ an na ni o de ye jafarawale tigilamaw ye ka olu kɛlɛ ni an y'u koron an saba ni ɲɔgɔn cɛ ka an fanga fara ɲɔgɔn kan ko a bɛ kɛ sabu ye an bɛ o so ci nin kɛnɛ in kan an ka jamana lakanako minisiri fo ka taa se Burkina Faso kanako minisiri ani Niger kanako minisiri olu bɛɛ lajɛlen de bɛnna sen kan ka se ka force unifiée AES ka kɛlɛbolo kelen a bɛ sigi ni bɛnkan mun ye ani fo ka taa se sɛbɛnfura minnu kan ka kɛ ka kɛlɛbolo in latigɛ n'u b'a wele ko statut juridique o baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ani ko san 2 mun ni o tɛmɛna AES kɔnɔ baara minnu kɛra ka o jaabiw yira ɲɔgɔn na majɛ minnu bɛ yen nɔ ani baara kura minnu kan ka kɛ yaasa kɛlɛbolo in ka baaraw bɛ se ka latigɛ cogo min na o siratigɛ de la kanako minisiri saba jɛra ka nin baara in latigɛ o jalajɛ kɔnɔna la an ka kanako minisiri saba o ni jamana ɲɛmaa ni o ye Burkina Faso jamana ɲɛmaa ye capitaine Ibrahima Traoré olu ye ɲɔgɔn ye kɛ yaasa ka se ka taa a f'u ye baara kan ka kɛ sira min na ani bilasiralikanw o ni capitaine Ibrahima Traoré ka ɲɔgɔn ye kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko AES kɛlɛbolo kelen a ye baara ni baara min kɛ ka se bi ma a bɛ maa munafa wa ko bɛɛ lajɛlen ka i cɛsiri ka dɔ fara wulikajɔw kan bilasirali minnu bɛ yen ani diɲɛ lahala kura minnu bɛ yen nɔ ka se ka kɛlɛ kɛ ni o ye jaabi ɲuman mun n'a bɛ ka bɔ terrain sanfɛ halisa dɔ ka se ka fara o kan laɲini ka sabati jugu kelen min bɛ n'an bɛɛ lajɛlen na ni o ye Bamaciya walenjɔ kɛlɛ tigilamɔgɔw ye ka o so ci ka na ni lafiya ye AES jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Bamako kɔnɔna la a yɛrɛ k'a fɔ ko sababu kuranin kɔnɔna la ko maa dɔ fure taara ye a ka so kɔnɔna la ko in kɛra ka sanga ni kunungo kari juillet kalo tile 12 nɛgɛ kanɲɛ 10 waati sababu kuranin na ko maaw taara ka taa nin cɛ kofɔlen ka a fure sɔrɔ a ka du kɔnɔna la nka sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka bila sen kan protection civile maaw olu de taara yaasa ka se ka taa a ko larawi nin waati in na ko o ye fure ta ka taa n'a ye mɔriku la ni ka sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin sɛgɛsɛgɛli ko jumɛn kɛra sababu ye ka nin maa kofɔlen ka a faga maa ma se ka o dɔn walima a sata kɛra mun ye sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ ka se ka o de bugunatigɛ kibaruya yɛrɛ k'a fɔ maa in furumuso o bɛ finitigilakaw ka bolo kan yaasa ka se ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ko kungo na ɲɔgɔn bɔ ɲɔgɔn na ka dɔn ni maa in a sata bɔra mun na fɛn jumɛn kɛra o ye ka se ka o bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ o siratigɛ de la ko bɛ finitigilakaw ka bolo kan yaasa ka se ka a ko ka a sɛgɛsɛgɛ kibaruya an bɛ kɛnɛ de ma ka sɔrɔ ka na an ka kibaruya tɔw kɔnɔna la. dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu o wara t'a de. o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛ na tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda. Tɔnbukutukaw fɛ yen nɔ sifinnaka mun ni ale ye jɔyɔrɔ gale sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen dan mali kɔnɔna la bagi kimɛli la Ibrahima Badu Tɔnbukutu marabolo ɲɛmaaw u ye lajɛlikɛlan di a ma Tɔnbukutu marabolo ɲɛmaa ni o bɛ tali kɛ Elhaji Bakun Kante
ko ale ye moto jakarta kelen tableti ani fo ka taa se avion bi ko o ta ko di nin kalanden ma ka sabu kɛ ko a ye baara min kɛ ka marabolo in ka a kunna wolo ka bɛɛ lajɛlen na kimɛli la o fana kɔfɛ a yɛrɛmɛ k'a fɔ tɔnbukutukaw ka kɛlɛbolo ɲɛma commandant de zone ni o ye colonel ɲangado ye ko ale fana ye musaka di ni sifinaka ye ma fo ka taa se 40 ɲɔngo ma ko nin bɛɛ lajɛlen kun tɛ dɔwɛrɛ ye marabolo ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen nisɔndiyara ni sifinaka in ye baara min kɛ ka marabolo in tɔgɔ bɔ bagi kimɛli la ka se ka o lajɛlikɛlan di u ma ni maa kofɔlen ma ka a galabu ka a fɔni an sɔngɔkaw fɛ na yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko pase sɔngɔ gɛlɛyalen don ka bɔ an sɔngɔ kana Bamako ani ka bɔ an sɔngɔ ka taa duguba wɛrɛw la ni waati na ko transport sɔngɔ ko dɔ faralen don a kan bawo ko mɔbili bolibagaw y'a yɛrɛ k'a fɔ tajiko gɛlɛyaw o de kɛn bɛ sabu ye ko ka dɔ fara sɔngɔw kan siratigɛ la ko mun farala sɔngɔ kan dɔw bɛ se ka taa jɔ fo 400 ɲɔngo la o de la dugudenw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛlɛn dabali ka taa dɔ ka bɔ taamaw sɔngɔw la n'o tɛ ko a bɛ ka gɛlɛya lase u ma korokaw fɛ yen nɔ sifinaka maa 50 ɲɔngo kalanbulon kɛra olu de kun ni gɛlɛya ye maaw sɔrɔ walima ni siraban kasara kɛra ka dɛmɛ kunfɔlɔ dɔ maaw ma n'a bɛ wele ko premier secours yɛrɛmɛ k'a fɔ ko koro kɔnɔna la fɛn min ye JCI ye Jeune Chambre Internationale olu de ni hakilina in bila sen kan ka fara protection civile maaw u ni u dɛmɛbagaw kan ko yaasa ka se ka bɛɛ lajɛlen kalan nin wale ninnu na wale mun n'a bɛ kɛ sababu ye ka maa caman ni kisi ni kasaraw kɛra yanni fɛn min ye maa minnu bɛ a baara kɔnɔ ni olu kana ni o protection civile ye yanni olu ka se yen nɔ maaw ka sɔrɔ minnu bɛ dɛmɛ kun fɔlɔ don maaw ma ni o ye premier secours ye k'a bɛ kɛ sababu ye ka se ka maaw ani ka yɔrɔ caman kisi ka bɔ kɔlɔlɔw ma sanni kucalakaw fɛ yen nɔ cikɛlaw ka kulu ni o ye chambre régionale de l'agriculture ye olu ye ɲɛmaaw sɔrɔ ko nin baara in kɛra sen kan bawo nin kɔsada in na marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la cikɛlaw ka ɲɛmaaw tun bɛ ka sigi yaasa ka se ka marabolo cikɛ ko ka olu latigɛ yaasa cikɛlaw bɛ jaabi ɲuman sɔrɔ u ka ciw la cogo min na sankaw fana yɛrɛ k'a fɔ ko Ange Marie Dambele u ye ale de suganti ka kɛ sankaw ka cikɛlaw ka jɛkulu o ɲɛmaa ye kucalakaw fɛ yen nɔ Mumini Kone ale de kɛra marabolo cikɛlaw ka kulu a ɲɛmaa ye k'u ka baara bɛɛ lajɛlen na kɛ ka cikɛlaw ka hakɛw la pasa haka ja ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye cikɛlaw bɛ se ka jaabi ɲuman sɔrɔ u ka ciw la bafula bɛ kaw fɛ yen nɔ u ka pano ko dɔ taara pano ninnu tiɲɛ pano minnu n'a bɛ kɛ sababu ye ka ji de jibɔn don ma o baaraw kɛra ka sanga ni juillet kalo tile 11 ye su kɔnɔna la maa dɔw de taara ka taa tiɲɛni lase pano ma pano minnu bɛ kɛ sababu ye ka château ka a labaara yaasa maaw bɛ se ka ji sɔrɔ wa ko u ka nin jibɔn don in a wari ni a musaka bɛɛ lajɛlen kun kɛra fɛn min ye bafula bɛ ka denw minnu bɛ yen nɔ ka bɔ kɛrisangane marena o n'a ɲɔngo u sifina u ka maa minnu sigilen bɛ nazara jamana kɔnɔ olu de tun ye nin baara in kɛ ka se ka jibondo di dugu ninnu ma maa min ye nin wale in kɛ n'u ma se ka bugunatigɛ ko sɛgɛsɛgɛli bɛ ka kɛ nin waati in na yaasa ka se k'a lajɛ kun jumɛn de la u ye nin wale in kɛ ka se ka a ko ɲɛdɔn Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ ko ji ko a gɛlɛyalen bɛ kosɛbɛ bawo nin waati in na kuran kɔni sɛbɛra ka na bawo ko kuran fana tun ye waatinin kɛ a ma na nka nin waati in na Tɔnbɔkutu kɔnɔ ko kuran nana nka ko jiko gɛlɛya de bɛ o la siratigɛ de la ko kuranko gɛlɛya mun ni jiko gɛlɛya mun ni u kɛn bɛ ka bɛɛ lajɛlen ta k'a da kuran kun bawo ko edemu maa min bɛ yɛrɛ k'a fɔ u kan ka taji min sɔrɔ tajiko gɛlɛya de kɛn bɛ sababu ye u kun kɛn bɛ ka kuranko gɛlɛya sɔrɔ nin waati in na ko kuran kɔni o sɔrɔla ka na nka laɲini ye mun ye o de ye ji sanuma marabolokadenw ka se ka o sɔrɔ Kayikaw fɛ yen nɔ marabolo ɲɛmaa ale ye farikolo ɲɛnajɛ kulu ni o ye ASK maaw ye ka u galabu foni yanni u ka taa fɛn mun ye farikolo ɲɛnajɛ o kɛnɛ kan farikolo ɲɛnajɛ mun ni a baaraw bɛna kɛ Bugunikaw fɛ yen nɔ marabolo ɲɛmaa général de brigade Musa Sumare yɛrɛ k'a fɔ ko Kayikaw u bɛna bɔ ka na marabolo kumabɔli mun kɛ marabolo wɛrɛ kɔnɔna la k'a ka dɛmɛ b'u ye ani ka u galabu foni yaasa u ka se ka taa balontan in kɛ fɛn mun ye balontan kɛcogoya ɲuman kɔnɔna la ka jaabi ɲuman bɔ marabolo o tɔgɔ la kebamate fan fɛ bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don
Bamako, Sekou, San, Moti, Kuchala, Katase Sikaso ma, Kenyeba, Kita. Uma nyina Yoro di Sahel Mauko, Katase Kolokani, Jijeni, Fokatase Bemama. Sumatra, Fien Foroko, Sumatra, Kauli Herela, Kase Herela. Kokan kibarob natani ay Senegali kaw fe no Thiès kaw ka kiliso mumbe no ni ulube damatame wale ka ukele uyara ka fo jumadon ko jalaki bina ma saba nyonga ka fo uye maw tokola kuna folu ani jajugu ka olu bla bedala ka soro o walo kono o stratégie la critique la mara ka fo ni manunu bela jele kalo kelen kaso fo kata se watan amandi ubo o saraka joka wale kunkoro Nigeria jamana kona la FMI yara ka fo ko gɛlɛya bɛ ka lase fɛnw ma sɔngɔko ma jango mɔgɔw mago bɛ jɔ dala dumunifɛn mun na dala dumunifɛn kunfɔlɔw ko sɔngɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka yɛlɛ ko a sabu kɛnbɛ lakanabaliya ani bamanca walijɔ kɛlɛtigilamaw olu bɛ ka walejugu minnu ta jango Nigeria kɔranfan fanfɛlaw la ka ɲɛsin maa nana sumalo ma basigi tiɲɛ ko de kɛmɛ sabu ye dɔ fara n bɛ sɔngɔw kan Zambi jamana ɲɛma dankan muso ni o ye Mutale Nalumango ale ye siraban kasara dɔ sɔrɔ ni o ye pangulu kasara ye a kɛra alamisa hélicoptère dɔ kɔnɔ ni o ye fintigilakaw ka hélicoptère ye k'a sɔrɔ a tun bɛ ka taa yɛrɛ mankutu baaraw campagne na jamana kɔrɔnfan fɛ mais a yɛrɛ la k'a fɔ ko pangulu ka kasara in a kɛra sababu ye maa si ma bɔnɛ ani na bawo musolaka in yɛrɛ sera ka bɔ ka sɔrɔ fɛn ma sɔrɔ wa maa minnu tun bɛ pangulu in kɔnɔna la ko a caman foyi ma u sɔrɔ nka dɔw kɔni jogini dɔɔni de sɔrɔla nka ko kɔnɔna maa ni ma to a la Congo RDC jamana kɔnɔna la Ebola banakisɛ halisa a bɛ ka segin ka na wa a bɛ ka gɛlɛyaba lase Congo ka denw ma o siratigɛ la yɛrɛ k'a fɔ ko Ebola banakisɛ maa 1700 ni kɔ a yera olu de la wa a ye maa 600 ka o de faga ka sanga ni juillet kalo tile 9 ye o siratigɛ la ko a ka kan kɛnɛya tigilamɔgɔw halisa ba ka se ka don ni banakisɛ na ɲina kana kɛ a kɔ baw ko nin b'a sɛbɛntiya k'a fɔ bana in bɛ yen nɔ wa halisa a dagosi ka bon kosɛbɛ jɛnsɛgɛnna ni farafinna faraɲɔgɔnkulu ni o ye Union Africaine ye a ɲɛmaa ni o ye Mahamudu Ali Yusufu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye fɛɛrɛw bila sen kan yaasa ka se ka farafinna ka ɲɔgɔn minɛ ka kologiriya ka sanga ni farafinna tɔgɔla don ye ko ɲɛ bɛna sin mun ma kosɛbɛ o de ye yuruguyurugu ani dungojuguya kɛlɛli bawo ko jamanaw ka ɲɛta fo yuruguyurugu ani dungojuguya ka kɛlɛ n'o tɛ ni jamana ka nafolo kɛra lemuruba ye k'a di maa kelen ma a bɛ kɛ sababu ye ka na ni gɛlɛya o siratigɛ dɔ yɛrɛ k'a fɔ ko u ye baara min bila sen kan ka daminɛ ni kuma na fo ka taa se san 2063 ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ Union Africaine kulu fɛ yaasa ka yuruguyurugu ani dungojuguya ka o kɛlɛ Espagne jamana kɔnɔna la tasuma wale dɔ kɛra sababu ye ka maa 12 ko bɔnɛ ani na ka sanga ni alamisa tɛmɛnen a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin tasuma wale in a ye gɛlɛya lase maaw ma bawo maa min du 1000 ɲɔgɔnko olu de ni maa min bɛ lakana tigilamaaw nana u ta ka bɔ yen nɔ wa k'a kɛra sababu ye fɛnɛ ka gɛlɛya lase tiɲɛnifɛnw fanga bonyana kosɛbɛ Espagne kɔnɔna la Iran jamana yɛrɛ k'a fɔ kununko kari ko olu ye susuli ta ka ɲɛsin Ameriki jamana ka daga caman ma Pays de Golfe kɔnɔna la bawo arabu jamana minnu bɛ yen nɔ ni Amerikɛnw bɛ ka u lakana Ameriki ka daga minnu bɛ yen nɔ ko olu ye a caman susu ko ka sanga ni mugu ni kisɛ jɔliko kuma min kun fɔra ko o ko bɔrɔtɔra halisa ko gɛlɛyaba de bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko Amerikɛnw bɛ ka o susu o siratigɛ la olu fɛnɛ tasarali la u ye Ameriki ka dagaw ka u susu fɛn mun ye Ameriki ka daga minnu bɛ Moyen-Orient kɔnɔna la ni waati na yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko kɔgɔjika bolo min bɛ yen nɔ ni o ye Détroit d'Ormuz ye Iran kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛ ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ka se ka nin ɲɔgɔn kunbɛn jikan sira in ka a minɛ k'a kɛ u ta ye ni kuma in na mugu ni kisɛw o de bɛ ɲɔgɔn na bawo bɛnkanw olu ma se ka sira sɔrɔ sɛsɛlɛfɛn min kun fɔra o baaraw o banna Katari jamana kɔnɔna la kununko kari juillet kalo tile 12 u y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka ɲɛmakɔrɔ ni o ye Atar Sheikh Mohammed Ben Khalifa Al Thani ko ale tanyana ka sanga ni o siratigɛ de ye ko fɛn mun ye u ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ani fo ka taa se sangafo mun kan ka labɛn ɲɛmakɔrɔ in na
ni ale kɛra ɲɛmaa ye ka bɔ 1995 la ka na se san 2013 ma ko maa in maaba do ka jamana kɔnɔ o siratigɛ la wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ ka sangafo labɛn a ye ani sangafo mun ni o ka kan. Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ ko olu ye susuli dɔ ta ka ɲɛsin Iran ma wa ko mugu ni kisɛ jɔli mun filɛ nin ye ni Iran ma fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛnkan sɔrɔ ko olu bɛna Iran bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Amérique jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la bawo ko nin waati in na seselefe kuma kɔni t'a la bilen bawo kabi juin kalo la o baaraw banna ko fo ka fɛlɛn dabaliw de kɛ ni Iran ma sɔn ka mugu ni kisɛ bila Amérique jamana ɲɛmaa ka kɔrɔfɔ la ko a ko bɛ sɔn ka gɛlɛya kosɛbɛ. Allemagne jamana kɔnɔna la maa 99 olu de tora ji la juin kalo kɔnɔna la o kɔrɔfɔ de dayɛlɛmara fɛn mun ye jamana ɲɛmaaw fɛ bawo yɛrɛ k'a fɔ ko nin waati na kabi san 23 u kuma deli ka nin ɲɔngo ye nin mɔgɔ hakɛ ka sa ji kɔnɔ ten Allemagne jamana kɔnɔ k'a ɲɔgɔn kuma ka kɛ fɔlɔ kabi 2003 waatiw o siratigɛ la yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ maa mun ni olu bɛ dɛmɛ don maaw ma ni maaw bɛ taa u ko jiw la ko bɛɛ lajɛlen ka fɛlɛn dabaliw bɛɛ lajɛlen kɛ ni funtɛni lawataw in kɔnɔna la maaw bɛ ka taa ɲini ka u kun suma ka don ji la ko hali n'a ma ɲɛ u ka taa ko ji la u k'u kɔlɔsi bawo o jikankolon de bɛ ka kɛ sababu ye maaw ni bɛ ka to a la ko funtɛni fanga ka bonna cogo cogo a ka kan bɛɛ lajɛlen k'i janto i yɛrɛ nin na hali n'a sɔrɔ u bɛ ka taa yɔrɔ de ɲini ka o yɔrɔ lasumaya. Ninnu de an ka bi kibaruya mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma k'aw fo ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani kibaruya sira bɛɛ lajɛlen na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan yanni o cɛ ne b'a fɔ ko ka an bɛn nɛgɛ kɛrɛfɛw ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ Kiba Jalo bolo. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o kare fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do.